Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Eric Jakite dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn na mɛ kalo tile 6 ka taa bila karidon na mɛ kalo tile 12 o b'a yira k'a fɔ an bɛ funteni kalo filanan na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na funteni kalo filanan tile 15 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 21 na doloba min nɔrɔ barikalen don n'o o ye sigilolo ye sigilolo ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu ni u jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ wa ninnu ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa